آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم والتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسلام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها. أما المشرف لا تفي لجوا وموفون إسلامي كفولينوي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جموكا مندي كونالا شرفوكا كمالا سيسولانوي شرفوكا تلفزيون سوي شرفوكا برونوي شرفولا دوبا دوماي أنسكنا كنا نيونسرو أنا برون كونالا برون مسيلينو شرفو تولا ka kira modern kan yana mayo nyefo moye ankaramo Abu Ja'far Muhammad Jabate fe. Amma bismillah kuma la sai yono amma fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Abu Zahra. Abu Ja'far antina kuma jicaya amido anga jamukan kono ya mado anga jamukan temilan kuma kira modern doka no Imam Muhammad Jawad Muhammad mi doni ni Jawadi an kuma na aka fencha moka nabi yami feka don amaro kira sumo nunu belajile andasira mai ka jamu kan temenona abe kudona de ulu kalanta wadude kono fabi adena kala de be wala data fade fe ube kudona de amsiga kuma kan nafaman jumendo so Imam Jawad no aka kudon kuma do. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله طيبين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين. نعم. الله كان غبطو منه. الله كسوانغا بارن يوم بلاد لنا أني. نعم. أنا أشي جمع الله كوبيافا. آمين. الله كان كنجح. الله كوسدي. بجاه النبي صلى الله عليه وآله وسلم. نعم. أبو زهراء ينينغا الإمام الجواد عليه السلام. إمام الجواد عليه ده إمام كنتوني. Imam al-Jawad alayhi salam aka kodon kuma kan kacha aka musnadu rabi no ye nyi mumina fala ko mimina fala fuka sai ala kirama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa hadisa wa kacha hakuma kalan dobe aku athiqatu billah samanun likulli ghalin wa sullamun ila kulli alin. Athiqatu billah ko jonka da alala ko fɛn o fɛn n'a foro sɔngɔ ka gɛlɛ ni dara ala la o b'a tu ko sɔrɔ. wa sullamun ila kulli alin maaw bɛ kɔrɔta ka se yɔrɔ yɔrɔ ni dara ala la ala b'i kɔrɔta ka tɛmɛ. siga foyi t'o la o. ni i ye ala danaya bila fɛn bɛɛ ɲɛ ka jigi da ala kan k'o bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ ni ala kɛr'i wasaba ye ne hakili la k'a fɔ foyi ma to. من إمام الجواد عليه السلام نيه أكا حكمة دوي أكا حكمة تو كتشا تحفو العقول لا نكتب ورولا. نعم. أي دين كاكو أني أكا تشين تدين كرجو يعني جورينا أي وسيلة دي جون كوكا نو جون كران نربلاي أكا جورينا. أبو زهرة إبا كلامه أنتي كما حسين كبابو درونكا يعني حسين بورو درونكا حسن فنا بونو an kuma nuka ga an bɛ ka imamu 12 an bɛ ka olu na cogo de fɔ n'an kilar'o la o kuma na an na sɔrɔ ka don shirifu tɔw ka babu la ala k'an bɛ sababa al-Imam al-Jawad alayhi salam alhamdulillah a ye furu kɛ ka denw caman sɔrɔ a furumuso kelen n'o ye Sumanata ye an b'a fɔ o kun ye Umu Waladi de yani jɔn kundo a bɔra Maghrib jamana in de fana la n'o ye Berber ninnu ye i n'a fɔ a yɛrɛ ba bɔra yɔrɔ minnu na. alhamdulillah o ye den min banga ye o ye Ali al-Hadi banga ye min yɛrɛ kan ka bila a nɔ la Ali al-Hadi alayhi salam ni ka tila ka Umu Waladu wɛrɛ fana n'o fana ye taari muso wɛrɛ o ye den dɔ banga ye tɔgɔ Muhammad taari muso wɛrɛ fana b'a bolo min tɔgɔ min fana ye den banga ye n'o ye Musa al-Mubaraka
mubaraka burku o de min kun bɛ to ka a ɲɛda datugu wara an ka jamana civilisation dɔw bɛ yen dɔw n'o ye jalamugu siri o tila ka ɲɛda in datugu i n'a fɔ tuareg ninnu ayiwa donc Musa Mubaraka ale ye zuriyaw caman fana to an da bɛna se olu fana ma ni Ala subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ k'an ka sɔrɔ an ka jamana yɔrɔ minnu na a b'o cogoya fana la a ye tarimuso dɔw wɛrɛ fana furu dɔ ye Hasan dɔ bange dɔ ye Burehata bange dɔ ye Umamata bange dɔ ye Fatima dɔ ko Hakima dɔ bange tɔgɔ Khadija nga a ye Ummul Fadl bintul Ma'mun o denmuso o denmuso a y'o fana furu nga o ma den bange a ye nga fɔ o ma den bange a ye alhamdulillah donc minnu ye den bange a ye tarimusow la an y'olu de kofɔ min bilala ale yɛrɛ nɔ la o de ye Ali el Hadi alayhi salam i n'a fɔ an ka jamana kitabu min n'an y'o fɔ a ye Junnatul Murid Dunal Marid n'o ye al-Allama Sheikh Muhammad بن المختار الكنتي مختار الكنتي aka Junnatul Murid la n'Ala ka diɲɛ ale o sabati k'a fɔ min bilala Muhammadul Jawadi nɔ la o de ye Aliyun el Hadi ni dɔ b'a fɔ a ma Aliyun el Askari dɔ b'a fɔ a ma Aliyun el Naqi dɔ b'a fɔ a ma Aliyun el Taqi a tɔgɔw ka ca Ala ka an bɛɛ sababa ma donc Junnatul Muridi ale ye o sabati o la Aliyul Hadi ale bangera Madina de Ala kira ka dugu la Madina al Munawwara a bangera ye hijira san 213 k'a ka ɲɛnamaya kun fɔlɔ kɛ fo kuma min na masakɛ y'a jagoya k'a labɔ Madina ni ka taa n'a ye Iraki jamana kan dugu min n'a fɔ o ma ko Samura taara n'a ye Samura dugu la donc a fatura hijira san 254 san 254 o kɛra ale fatu san ye ale ma si caman bange ale san 41 ale o de bange salamullahi alayhi Ala k'an mɛn ka Ala bato amin ya rabbal alamin kira mɔden ninnu bɛɛ Ala ye bonya dɔ kɛ u ye a ye bɛɛ kɛnɛkɛrɛnya bɛɛ damata ko dɔ k'i ye Ala ye bonya kɛnɛkɛrɛnnen jumɛn n'o ye karamaw ye a ye jumɛn kɛ Ali el Hadi Ali el Hadi ka karama a ka ca yani dɔnni ta fan fɛ n'i y'a ka hadisaw lamɛn i bɛ kabako caman sɔrɔ la i bɛ wajulukan caman sɔrɔ la min ye kiituw ɲininkali kɛra la a ye kiituw istinbatu cogo min ni k'u bɔ kuranɛ la ani k'u bɔ hadisaw la i bɛ kabakoya kosɛbɛ ni Ala kɛra bɔnna tɛ maa t'o sɔrɔ ni maa min seginna ka musnad ma musnad el imam Ali el Hadi i na o fana ye ka wasa kɛrama minnu kɛra ye a ka ca kuma min na ni a bɔra Madina ni ka taa sigi Iraki jamana in na komi Mutawakkil Sayyidina Ali ka ko kuma bɔ ale ma Sayyidina Ali ka ko kuma bɔ a ma a kun bɛ to ka mɔgɔ dɔ bila o ka to ka Ali ladege ka Ali ladege u bɛ yɛlɛ donc Mutawakkil b'o baara minnu kɛ Ala y'a kɛ Ali el Hadi ale ye fu siri o dan na sabu a ye Ala deli Ala ma o tigi to yen nɔ o ye a ka mujiza dɔ ye mujiza dɔ fana ye min ye muso dɔ fana tun ye sirufiya wele a yɛrɛ la k'ale ye Sayyidina Ali ka zuriya ye khalifa ye Ali el Hadi ɲininka o la sabula olu tɛ sɔn o façon ma Ali el Hadi ko a ma ko i b'a sɛgɛsɛgɛ ni i b'a bila fɛn na dɔrɔn i b'a bila waraw cɛla komi wara dɔw maralen do i bolo a bilala waraw cɛla dɔrɔn waraw y'a kankara ko kumana Ali zuriya tɛ na min dɔw bɛ yen nɔ olu ko masakɛ ma ko k'i bɛ se k'a lajɛ a yɛrɛ la donc o ka wara minnu ni olu bilalen do mɔgɔ dun kama u y'u olu bila kɔngɔ k'u la kɔngɔ u caman ni ka sɔrɔ k'a fɔ don dɔ la ko Ali el Hadi ka don
Ali hadi don ani wara nunun ka wara kashi kɛ k'u da a ye k'u fiyeku si ma kɔrɔ ni si ye. Donc ala kɛra sallallahu alayhi wa sallam a joli don. Don dɔ fana la mutawakil kelen a bɛ fɛ ka ali ka bonya tiɲɛ, ali hadi ka bonya tiɲɛ, a ye mɔgɔ dɔ bila comme o kun fɔrilen don kosɛbɛ ka buru dilan fɛn mugu la, alikama mugu la, yani ka alikama mugu dilan k'a labɛn i b'a fɔ u kelen don ka ɲɔgɔn minɛ i b'a fɔ buru ɲuman ka sɔrɔ a mugulaman don, a bɛ ɲɔgɔn bila, yani d'abord walasa ka se ka i moke ali hadi la. Donc ali hadi nana min kɛ n'u y'a bisimila k'a sigi k'a ɲɛ, o tuma na u kun kelen don ka o buru in datugu ni min ye mouchoir min ye waraba kun bo o ja waraba ja kun b'a kan. Donc ali hadi y'a fɔ k'a cɛ u y'a ta min kɛ k'a kɛ i n'a fɔ ani masakɛ bɛna dumuni kɛ n'a y'a bolo ɲɛsin yɔrɔ min na ani ninnu ka u da fiɲɛ kɛ k'a fiyɛ a ka pan si ma kɔrɔ si ye. Donc jama ko u bɛ yɛlɛ ali hadi la, u yɛlɛ ali hadi ko waraba ja min bɛ mouchoir in na k'o ka yɛlɛma ka kɛ waraba ye ka cɛ dun. O yɔrɔ bɛɛ la o yɛlɛmana ka kɛ wara yɛrɛ ni ka cɛ kankari ka tunu. Masakɛ y'a deli cogo bɛɛ la k'a ka cɛ lasegin, a ko nin kɔni kɛna qadaran maqduran, ko nin kɔni latigɛra ka ban. O kuma an tɛ se ka ali hadi a ka kɛramaw fɔ ka se a dan na. Kɛrama caman de don, ala ka ani an bɛn sababa ma. Nin bɛɛ fɔ kun ye k'a jira k'a fɔ u ni ala kɛra jɔyɔrɔ tali kun ka kan dɔɔnin na, ani ala ye bonya min k'u ye k'a jira mɔgɔw la aw man ka bila ninnu na, ninnu de ye aw dajuru minɛba ye ka se ala ma. Ninnu cɛ man kan, cɛ ni ninnu tɛ suma ɲɔgɔn ma. Inchallah. Sheikhana an b'a dɔn kira mɔdenw u ma sigi wa u ma makun, u kumana u ye maa waju, u y'u ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ waju la parce que o de y'u ka baara ye. An bɛ se ka a ka wajulukan jumɛn, i bɛ se k'an hakili jigin a ka wajulukan jumɛn na min bɛ to an hakili la n'an bɛ se k'o minɛ. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallim. Aba Zahra hali ni maa min ye ninnu ka ɲɛnamaya yɛrɛ kalan o dama o wasara wajula ye. El Khalifa El Mutawakkil u nana a fɔ a ye de ko a bɛ nin bɛɛ la, ko ali hadi ko wariw ni fɛn caman b'a bolo, ko ni m'i cogo dɔn a bɛ n'i ka masaya a bɛna a bɔ i bolo ka yɛlɛma u fan fɛ. O ye mɔgɔ bila ka taa a cɛ ka na. Tuma min na n'u nana n'a ye, masakɛ a kun b'a ka fauteuil kan, gulɔw sigilen don a ɲɛkɔrɔ, Mutawakkil a minen don k'i su k'i fa kosɛbɛ, a yɛrɛ y'a fɔ k'u ka nin faga de, n'a nana dɔrɔn k'a faga. Donc ali hadi nana min kɛ a ma sɔn hali ka sigiyɔrɔ d'a ma, a y'a jira k'a fɔ komi a sulen don a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ, a ko ali hadi ma a ko an bɛ min min i fana tɛ dɔ min ka fara, i fana tɛ dɔ min k'i fara an kan wa, yani fara an kan an ka minin na. Ali hadi alayhi salam a ko masakɛ ma, a ko ni min filɛ nin e bolo, a ko ma khamara lahmi wa dami qat, ma khamara lahmi wa dami qat. Allahu akbar. Ka ta ne la ka se n fa ma ka se o fa ma fo ka se alakira ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. A ko joli n ka fɔ gulɔ a ma ɲaamine joli la, a ma ɲaamine bu la, ne tɛ s'a ma. A ko fa'funi minhu, a ko n b'a fɛ i ka yafa n ma, ne tɛ se k'a min. O kuma na masakɛ ko n'i tɛ se ka gulɔ min, o kuma anshidni shi'ran, ko suku dɔ danna, yani dɔnkiliso dɔ danna. O yɔrɔ la sa imam ali hadi ko a ma, a ko inni la qalilu riwaya, a ko ka kuma kɔrɔma ninnu ani sukuda, ko ne ka sukuda man ca, ko nka komi i y'a diyagoya n kan n bɛna suku dɔ da i la, i b'a lamɛn. O de kɛra wajula ye dɛ. Masakɛ ye o suku in lamɛn min kɛ, a ye kasi min kɛ kabini ala k'a da a ma deli k'o kasi kɛ. Donc
a tilalen o la de a ka sɔrɔ ka wariba k'o di Ali Hadi ma k'a labila o sokun ye jumɛn a ko batu ala qulalil ajbali tahrusuhum غلب الرجال فما أغناهم القلل باتوا على قلل الأجبال تحرسهم غلب الرجال فما أغناهم القلل أكو مسابو ورتجي بو وشيرة إتاجي بو أني بالبو كنلا تجلهم ولا يوكا سوي وكلشي باي واستنزلوا بعد عز عن معاقلهم فأودعوا حفرا يا بئس ما نزلوا ناداهم صارخ من بعد ما كبروا أين الأسرة والتيجان والحلل أين الوجوه التي كانت منعمة من دونها تضرب الأستار والكلل فأفصح القبر عنهم حين سألهم تلك الوجوه عليها الدود تقتتل قد طالما أكلوا دهرا وما شربوا وأصبحوا بعد طول الأكل قد أكلوا وأصبحوا بعد طول الأكل قد أكلوا وطالما عمروا دورا وادخروا وطالما عمروا دورا لتحصنهم ففارقوا الدور والأهلين وانتقلوا وطالما كنزوا الأموال وادخروا فخلفوها على الأعداء وارتحلوا أضحت منازلهم قفرا معطلة وساكنوها إلى الأجداث قد رحلوا. نعم ni kuma sinunu akele nga fo ku kumuka pale ba ukono anu ga soda habana ukono garde koru munu yiche gwana we commando nu lubu garde kunga Allah subhanahu wa ta'ala mako seruma ku matoinde ustun zulu utufaraga jigin kabo udaga yoro nununa bonya ba nunu bela jelen kofe korota ba nunu bela jelen kofe ku bonu so daga bana nun kono fa udiu katu shori hufaran dinga kono ya bi isama nazalu ku yoro chejugo yoro tara jigi yoro minda no e boy kaburu dona nadahum ko wele dalai wele da udoni ko fa kaburu konna la ni mawu tega furan kaburu bokola kata kuto ko aina al-asiratu ko ka fote banu numbemi salon marocain de salon turquien de aka salon numbemi aka fote ubemi aka matla banu numbemi aka masafugula umbemi jalamuhu ubemi fugulamba ubemi wal hulalu masiru ubemi baku ubemi barasela ubemi aka bugulu ubemi aka shenu ubemi nyeda munu kunda munendo nyeda munu ni iyuye ibadon ka fo nunu kumbe damuna o nyeda nunu ku bemi nyeda munu ku datugulendo irijo kofe ani gardi koru kofe kaburu ya jabiji kaburu ya jabi mindi ako o nyeda nunu ko tumumbe ka nyogon kele o budu ni nas Allahu akbar nando na kaburu kono wati ni kofe fo nale mami kishida ya aba zahra yani kira kanu no ye mami soso ko ki talai aka chala kaburu boho te uludu anda bina so ma nga walanda na tawla inshallah majumo ne be ni kaburu tuludu na la sona anda bina sulu inshallah na qad talama akalu dahran wa ma sharibu akunu nunku ye dumuni ke ka cha akui nunku ye min vempela jelembi kunga bi uyu konofa dumuni dumo na chogomi wire fana kelu no pla dumamba de kaburu kono tumu fana bika feti boka Allahu akbar Allahu akbar ye zame dun chogomi yere farna ke tumu ka zame kuskusu e farna ke tumu ka kuskusu ye dekadun wal mi ye dekami ye jinberemi e joli ani innew uluna ke tumu ka mi fandumai kaburu konnala kabuin beta ka joli mbeta fo kolo jalan ore fana wati o be kla ga yelema ka bugule mo ino fo ite du kolo koro ble
a ko kuma na ko du bɛ min olu kun ye du camanba minnu jɔ u kun ye jamaba minnu fara ɲɔgɔn kan ni denbaya kɔlɛba in k'olu bɛ min a ko wantaqalu fafaraku dura wal ahlina wantaqalu yani ni wartigiba ninnu ni faamaba ninnu k'u taara ka so ninnu t'u kɔ u taara ka denbayaw t'u kɔ ka kɔɲɔmuso wulu furula maa wɛrɛw ma denw kɛra yatimɛw ye o n'a ɲɔgɔn k'u kun ye wariw caman de mara nka u taalen kɔfɛ wari ninnu bɔr'u ka kɔnti la a bilala u jugu ka kɔnti la dɛ i rival i kun t'a fɛ maa min o ka maga i ka wari la marché bɛ di o ma o de bɛna tila k'a damu a la dɛ a ko waritigiba ninnu ani o setigiba ninnu olu taalen kɔfɛ ni jama kun bɛ so fa olu de kɔsɔn a ko so ninnu kɛra tombo ye u taalen de ma yani jama kun bɛ don 100 sisan kɔni so videra kelen kelen zani kelen kelen sabula a jɔbagaw taara sɛlɛdon na n'o ye kaburudon ye imam ali al-hadi a ye nin fɔ ka ban kuma min na de ni masakɛ a bɛ ka nin da kuma min n y'a fɔ alubetu u dɔnkili dakan bɛ don maa la kuranɛ kalankan bɛ don maa la cogo min n'u bɛ suku fana da a bɛ don maa la a bɛ bɔ dusukun na ka sigi dusukun na masakɛ ma to a yɛrɛ ma kasira a ko de ko yala juru b'i la wa a ko juru bɛ na a y'a ka juru dafa a y'o d'a ma ka tila ka dɔwɛrɛ fara a kan k'u ka taa n'a ye ala k'an bɛ sababu donc nin ye wajulan dɔ ye nin kan k'an bɛɛ lajɛlen waju kafa bil mauti wa izan saya wasara wajulan ye n'i ye maa waju cogo o cogo n'i ye saya f'a ye o b'a waju wajulan ka tɛmɛ wajulan bɛɛ lajɛlen kan ala k'an bɛɛ sababu an bɛ ala taala deli ala ka nin kɛ an bɛɛ lajɛlen ka wajulan an ka se ka an yɛrɛ bila ala ka minɛn kɔnɔ yanni nin don in ka taa se an ma don min na a bɛ se an ma don min na k'an sɔrɔ sira ɲuman kan i n'a fɔ an da sera a faw n'a mɔkɛw ka kodɔn kumaw ma cogo min na ale fana ka kodɔn kuma dama dama jumɛn bɛ se ka hakili jigin min na al-imam ali al-hadi alayhi salam a ka kodɔn kan ka ca kosɛbɛ ya aba zahra a ka kodɔn kumakan dɔ ye min ye a ko الناس في الدنيا بالأموال وفي الآخرة بالأعمال أكو مو بمو جاتي جينا وكا صورة مو بمو considéré ni wari be ma o ye diɲɛ yɛrɛ taabolo ye a ko nka lahara jate bɛ minɛ i ka baara ɲumanw de fɛ i ni jumɛn sera ye ale de ko tuguni salamullahi alayhi a ko a ka kumakan dɔ la allahumma salli ala muhammad wa alihi wa sallim a ko ala ye kojugu bɛɛ fara ɲɔgɔn ka so dɔ kɔnɔ jama allahu al-khaba'itha fi baytin ala ye kojugu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ala kota bɛɛ ala y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bila so dɔ de kɔnɔ wa ja'ala miftahaha al-kadhib ni ka sɔrɔ ka a tile kɛ nkalon ye ka so in da sɔgɔ a tile de nkalon ye nkalon de bɛ ala kota bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ kamalenin tɛ jɛnɛya kɛ fiyewu f'a ka nkalon da ala yɛrɛ la k'a fɔ denni ko ala yɛrɛ de y'i ka ko diya n ye ala m'a ka ko ji ye dɛ i nege de y'a diya ye a y'a faamu wa donc a b'a nege de dayɔrɔ ɲini ɲɔ tɛ o fan tɛ nkalon o de ye ala kota bɛɛ lajɛlen a dayɛlɛ jɛnɛya tile don yuruku yuruku tile don janfa tile don suɲɛli tile don hasidiya tile don fɛn bɛɛ lajɛlen kotala a bɛɛ lajɛlen tile o ye nkalon de ye yani nɛn de bɛ kɛ ya rasul nɛn de ye a bɛɛ ka ciden an bɛ ala taala k'an bɛ sababu ma k'an kisi ka bɔ nkalon ni a tɔɔrɔyaw ma shekana kumakan laban ani ka dugawu k'an ye alhamdulillah kumakan laban toujours hali bi an bɛ foli de kurakuraya yani shirifila a promoteur ye n'o ye an karamɔgɔ Seyid Sharif Usman Madani Haidara ala ka hɛrɛ kɛ ana a ye ala ka san caman bɛ ala bolo ala k'o yira ana ala an ye sunkalo tɛmɛ cogoya min na hɛrɛ ni lafiya la ala subhanahu wa ta'ala a ka san wɛrɛ ta fana yira an na an b'a fɔ a ye a n'a ka denbaya ani silamɛ bɛɛ lajɛlen aw san bɛɛ limaniyala kɛnɛyala waritigiyala ala subhanahu wa ta'ala ka jɔnɲumanyala ani shirifo kanuna
san mana 120 bɔ san 1000 bɔ ala k'an kɛ a yebagaw fɛ k'an ni ala to ɲɔgɔn bolo ala subhanahu wa ta'ala k'an laban aljinɛ kɔnɔ bijahi nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An ka jamana laada dɔ ni denmisɛnninw ye sanbɛ kɛ maakɔrɔbaw la tuma min na u b'a fɔ ko an sen tɛ juru la an bolo tɛ juru la k'a fɔ sirifuw ni sirifu kanubaga bɛɛ ko sirifula duba duman fana sen tɛ juru la a bolo tɛ juru la. Inshallah an y'a f'u ye u ka e de bɛ se k'o fɔ n'o ye u ka émission u ka jukɔrɔma don n'o tɛ sirifuw ka baara kɛbaga a poche bɛ ka sɔgɔ dɔɔni. An y'a fɔ ni ka tɛmɛ émission sarata de don émission bɛ ka sara de ye sirifula ye wa a sarabaga fana maa wɛrɛ tɛ k'a sara an karamɔgɔ yɛrɛ de ye a ka cɛsiri kɛ a ka sɛgɛsɛgɛliw n'a ka dɔnniw sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ a tilara k'i bolo don a kun ka wari bɔ k'a di Sirifula TV ma walasa ka nin émission in sara ala ka bɛɛ ni jɔyɔrɔ don diinɛ la dɔ fana ka sɔrɔ min bɛ nin jɔyɔrɔ in ta an ka diinɛ kalan yɔrɔ ni sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ an k'o to ale bolo maa fana ka sɔrɔ min bɛ jɔyɔrɔ sarali ni jɔyɔrɔ ta an bɛ ala taala ala k'a kɛcogo ɲuman nɔgɔya ye k'a faamucogo ɲuman di an ma an bɛ segin Abuja fara k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka dugawu k'i ye ka tila ka dugawu ɲini i fɛ waati bɛɛ lajɛlen na an tɛ ɲina an tɛ sɛgɛn aw yɛrɛ foli ni aw waleɲuman dɔnni na n'i y'a mɛn jamukan in ka di filɛbaga ɲumanw ni lamɛnbaga ɲumanw de bɛ a la aw minnu ni jamukan in tɛ fɔ aw kɔ aw minnu sigilen b'aw ka jabaraninw ɲɛma waati bɛɛ lajɛlen na ka jamukan in lajɛ n'a ka d'aw ye n'aw b'a lamɛn k'a lajɛ ka nafa sɔrɔ n'a ye an tɛ segin k'aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ an bɛ Alahu taala deli ala ka sigida nataw yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم والتسليم بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطمي مولاي صلي